on torolen projet bi on torolen signé tapinemo la bimbe yorobe sa yira ala ka major ka armoire kono subhanallah zombe shweli ka fe dongo do police banda la garde wanda anya fo ka dese on ko nyega angele ka plafond li fen koloni ta ka safi balabato ka boji de be ka on kuna subhanallah tuberculeux on te fait soro on ka duguma li ye li mugo anifla on ka personnel abe muso bénévole de Fralanka na fora ko le infirmier détaillé infirmier ne ka luka ayre sunne ka garde war ka channel ka wari u ka do ka mayde an ka li sanfla sanfeli pinomo sanfla soko soko njeto bisabani duro be garde nu mo ko biduru ni kori ate kuli kana ibe garde dam na on fait 8h o dugu se je fo 10h 11h yo ko yoro la bene procès de bibulu do aku abe wabi woro wa jodi bo ka plombier ni dugu ko na kana ga yoro ke u ka laje depuis asimi sigira be gara bula me kuma na u ta fe kana ministre na ko joli ke ata centre covid la u be fini bile banisiri ka ngo service da tu bata alors que covid be ka on fe no de o mo ko teni ma covid mi na on fe u ka laje sa ka do ko ni ma on fana na anyu soutenir ambo soutenir o chere no fana tu ko fle ko na je an ba fe ka ministre ye anga service lo kana projet la jo kana nyika alisini na tara pino wala be abita laje projet do de nyale ba ma be ka ngo yoro nyamache nte nyamante chawu yoro be no kale shualite ba dogo do shuali ba on fe pino wala moto teto téléphone teto fra teto face teto clé farashuka procédé re zomine clé fait mardi do be visite la tara do interne ga la ka fenta procès to ba am da police comme kulba ko commissaire wala ay mo kata kana ne 8h wati nti galon ti gere ne be sina tara sidila ishi sira do sa joli an wa tena go dam na ka ne kono wato dem na be 11e na nyina an wa tena dam ne na ka be dama wara ka yoro la ya du fama dama o de mo se ka dama an na soro bana gorani ne ka lettre be na tara be se ni buruta on kama mais on geste do be ya ka sojo so de saba ne ra ni professeur tarafi antara do mo mangene mais sine alisi ne ka tabi be se ni buruta kama o kuma mungera ne ga papier di 9e ma abe notara la tara la jende ka tere ma no la kam ta kamla te kamla fe bi ta fe se kati tena ko te la banque le ko nta fe mo ko te tambo u ko nga tere dam an gon ma fo kan ta ambassy fe bi ambassy tuni mais akatu ministre de la santé ko kana na ba ma fe aba fe kame akana kana ponje re yela no ko dani be ponje chualité to dumuni tambolo buluzi tambolo bunyata personnel tambolo mo ko be sa ata remplacer mo ko ta retraite ata pla an ko baraka chukuti fanton de binano mais ni sebe mo yolu be ta extérieur la be sura kana blanca an segena ko fle kana jessa fusen kumbeya aban fara nyonga ayenike ambe warbo be ketike una no de panko bandala ni anda no le fuseni gan santé ko kanjante do do la gan sare ko de ba koro ya mba fo kambe cheni ni fana na soro barala yo manana anya ye sanda madam ke aya fara nyonga ay war fara nyonga bani kana ngata fo dike ne ra jena ba biseka te bo ne fuseni dilla katile kala adam na sokoma ani mo duru antara be ka fo dike watanta ama bo direction ko ame cotisation mi mais de pas bora ma ke anga fara nyonga anko de ante gra no fe gansane amma fo abina sanda ma wara ango ambarake nyonga de akana anga je na be mo do ambe do bo ko kan deme anga yoro la ponje ga dawo na nga so ambe mi ke ponje antaka nga so na ko ni ba fe amma fo kan tout fait de ambu fe mais ku conflit ponje premier référence mais dernier covid damna na ka pas scanner ke le makia al bide ko tafla nga barma to kan fe no aka scanner be take yoro wala ba rk wa barake kuma le analyse dimi be ke donc abe barabla ke tenen amba damna tenen na nya ku nyon kele barla me ku nyon kele ga barabla fo nu ya na me kuma an koni ambo de ko ne ba ngal do ko la no ko muna fola ko me nyogo yoki na ko samde na ko fenga ni ba ko ba ke so de kon nana mais sisa a ko an kuna kon dilo bana jot le de ko ya bu tan jembula molon do kon nana bon je du e bere jey yo interne parce que anga depuis ni directeur da ya fara ka bo nyogo jomba ta do aya olu de ta do comment ye fantaw ko no directeur la ko tan na awo witana yo ambo do on biya ni directeur na suro ne re jena ba biya ka ta directeur duwe kacha an na ko ka be do ka te be yenta mu mi do an ko kan to fe u ya ba antala nyemu ko to fe ne re te yenta me be sena trasla ba nya fara nyon ka be de kele an be de kele yenta mu sena trasa be ka jina barake me olu de na ke ko ni teke an toro la ponjire u ku jira jo ka fara li ba ni wanje an se ka barake bénévole ko lu de on se u yambolo mais an ba nga wor so dem sen nu ka war se so ba an toro re chiya to ala aban toro la mata travi madam sangari ne be neurologie la ne infirmerie ne be na do fara amini ni ka kuma de ambe ya no bi ban bla ko nuna ta te ka bo shishi te ka bo
n'an bɔra kuma o kuma k'an ka nisɔngoya yira mɔgɔw bɛ bɔ ka na an ka kumaw kɛ nkalon ye mɔgɔ wɛrɛw bɛ bɔ an dun an bɛɛ bɛ yan an bɛɛ bɛ ɲɔgɔn ka situation don anw fɛn o fɛn filɛ kɛnɛ kan yan an bɛɛ bɛ san 20 ma gɛn de la yan fo n'a cayara n'o ye fɛn o fɛn bɛ ka kuma a bɛɛ nana an ɲɛna yan fɛn o fɛn bɛ kɛ yan an b'a bɛɛ dɔn donc an bɔ ka kuma u b'an ka kumaw nkalontigiya an tɛ mɔgɔ minnu dɔn ni nkalontigɛ ye u b'olu kɛ nkalontigɛlaw ye k'u kɛ fɛn bɛɛ ye an b'an bila u fɛ an kɔni bɛ mun ɲini an bɛ ka fɛn o fɛn fɔ kɛnɛkanko de don an b'a ɲini Asimina ka jama fɛ k'an ɲini ministre de la santé fɛ u ka na hali n'a y'u ja u ka na n'u ko k'u bɛ na u n'an yɛrɛ ka bɔ u ka yɔrɔw lajɛ n'an bɛ nkalontigɛ de la ou bien n'an bɛ kuma de la ninnu ye minnu fɔ manque de personnel bi yan anw bɛ yen nɔ anw yɛrɛ ka service lit 18 infirmier 2 o de bɛ yen nɔ n'a fɔra k'e ka tile kɛ k'o baara kɛ ka tila ka su kɛ k'o baara kɛ bénévoles de kɛlen bɛ k'an dɛmɛ a bénévoles bi yan u bɛ nin ka san 10 ni kɔ bɔ u bɛ yan nɔ u bɛ b'u ka so ka na dɔw bɛ bɔ fo Baginda dɔw bɛ bɔ Yirimajɔ dɔw bɛ bɔ fo yɔrɔ jumɛn u b'u débrouiller ka na mɔgɔ si tɛ dɔrɔmɛ 1 d'u ma u bɛ na ka na gardi kɛ o gardi wari yɛrɛ sɔrɔliw fɛ o ye kata ba 4 ye prix t'u ka wari la wari min bɛ bɔ papier kan ni min bɛ d'u ma kelenw tɛ n'u min y'u ja u b'o de ta k'o d'u ma yɔrɔw nɔgɔlen an yɛrɛ ka service wallahi i muso tɔ don dɔ la n'i bɛ don a kɔnɔ f'a bɛ kɛ komi n'a fɔ i ka segin kɔ baara ka d'an ye an ka baara kɛ u b'a dɔn an bɛ kuma na n'a y'a sɔrɔ la an bɛ baara kɛ n'an ti baara kɛ u b'a dɔn n'an bɛna an ka service la ou bien n'an tɛ na u b'o fɛnɛ dɔn bɛɛ bɛ bɛɛ dɔn yan i bɛ se k'i tugu de yɔrɔ nɔgɔlen don anw yɛrɛ ka yɔrɔ ɲama tɛ cɛ yɔrɔ tɛ furan yɔrɔ tɛ ko anw ka yɔrɔ kolaw kalo 1 de ye nin ye ɲina nin wagati in na u tɛ omo sɔrɔ ka yɔrɔ jɔsi u b'u yɔrɔ jɔsi ni ji gansan de ye fo na an yɛrɛ ka sali kɔnɔna na an bɛ barikatigi san dɛrɛmɛ 5 k'a kɛ k'an ka sali jɔsi an ka yɔrɔ kalo 1 ni kɔ omo t'an ka yɔrɔ jɔsilaw bolo wa o yɔrɔ jɔsilaw fɛnɛ mɔgɔ 2 dɔrɔn de ye personnel o la a tɔ bɛɛ ye bénévole ye mais u b'u débrouiller ka na an kɔni bɛ min f'u ye u k'a lajɛ dɛ an bɛna taa grève la grève in t'an diya ɲɛko ye a man d'an ye an ka grève in kɛ an b'a kɛ parce que an b'an yɛrɛ mankara an bɛ maladiw mankara an bɛ jamana mankara congé hôpital min ye fantanw de bɛ na yan ni se t'i ye ka taa foyi tɛ kɛ congé yan i yɛrɛ b'i miiri fɛn o fɛn la k'i b'a kɛ n'a kɛra bi sini i b'a di maladi ma maladi bɛ na segin ka n'a f'i ye u bɛ taa sarada la u bɛ tila ka n'a f'i ye k'a fɔra k'a bɛ kɛ yɔrɔ min ko k'a tɛ kɛ o b'a sɔrɔ olu y'a fɔ anw ye k'a bɛ kɛ a bɛ di maladi ma a bɛ taa sara u bɛ wari minɛ maladi bɛ tila ka taa labo la tuguni ou bien radio la walima fɛngɛ la u b'a fɔ k'a tɛ kɛ a bɛ segin ka na f'a ka taa kɛ yɔrɔ wɛrɛ u k'a lajɛ anw ka VIP bɛ yen nɔ 40,000 tile 10 o tile 10 de i b'a sara 40,000 a ɲɛgɛn man ɲi clime man ɲi foyi t'a kɔnɔ mais maladi b'a sara ka don a kɔnɔ kuma dɔw la hali tile min bɛ kɛ da la an de b'a sara n'an b'a sara ka don an ka ɲɛgɛn t'an bolo ɲɛgɛn yɛrɛ fansi an ka ɲɛgɛn fansi man ɲi sali fo t'anw yɛrɛ ka service kura in na min ji tɛ don min kɔnɔ ji bɛ don a bɛɛ kɔnɔ an kɔni bɛ min f'u ɲɛna u k'a lajɛ o ni min y'an ka Fuseni seginni ye u k'a la segin ka na n'u nana ni Fuseni ye hali sini an bɛ grève jɔ an kɔni bɛ taa grève la lundi n'Ala y'a jira an na an y'a fɔ diɲɛ bɛɛ ye a grève fɔra préavis bilala a fɔra cogo min an bɛ k'a kɛ ten munna depuis directeur nana an ma lafiya kelen an ma sɔrɔ congé sigi la o ye kelen ye depuis directeur nana mɔgɔ fara directeur nana o de kama an ka congé soko depuis 2018 n'a ko bɛ sen na fo bi ka wariw fara ɲɔgɔn kan million joli mɔgɔw taara retraite la mɔgɔ dɔw sara kɛlɛma yira dɔw la papier ma di dɔw ma foyi sa papier filɛ nin depuis 2018 k'an ka fɛn dɔw bɛ ristourni kalo saba o wari mun bɛ d'an ma k'o tigɛ san 6 san 7 ko an bɛ so sɔrɔ fo bi k'o so kumaniya an ma ko o feere mɔgɔ dɔw ma ka an kumaniya o so la sisan k'u bɛ taa waso da anw ma Kanbila an ko k'an tɛ Kanbila fɛ n'an tɛ Kanbila fɛ sini Banankɔrɔ de fɔra anw ɲɛna ani Yirimajɔ o Yirimajɔ dɔw ye titre foncier sɔrɔ o Yirimajɔw la anw de ta kɛra an minnu ma tugu nɔfɛ anw de ta kɛra lettre ye la
o ma kɛ gardien o fosi ye an bolo dɛ ka tila ka na k'u b'o bɔsi anw na donc terrain minnu bɛ yen nin nɔ sisan u bɛ fɛ ka taa o terrain u bɛɛ kelen kelen ta o la k'o tɔw feere k'o tila u ni ɲɔgɔn cɛ donc ka taa kanbila da anw ma an ko k'a tɛ kanbila de fɛ donc an y'a ɲini gouvernement n'a ka jama fɛ Asimi n'a ka jama vraiment u ka anw dɛmɛ anw plongé ka anw tɔɔrɔlen don bi ni fɛn bɛɛ lajɛlen an tɔɔrɔlen don an sɛgɛnnen don an y'a ɲini u fɛ soko ye plongé soko in k'u banba an ka soko in yɛrɛ de la soko in y'an ka banbali fɔlɔfɔlɔ ye ka Fuseni ka segin faro kan an ka problème y'o de ni Fuseni nana sisan grève ko bɛ nɔgɔya ni Fuseni nana sisan grève ko bɛ nɔgɔya donc a tɔ an b'a tɔ ɲɛɲini dɔɔni dɔɔni Fuseni ka nali an b'o yɛrɛ de kɔ kana ni Fuseni nana sisan a bɛɛ bɛ réglé o n'Ala sɔnna ma vraiment personnel ko manque de personnel banna ko banna yɛrɛ A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. An b'an sinsin Ala tɔgɔ barikama ye ka sitanɛ gɛn ka bɔ an ka jamana. Ne tɔgɔ Aminata Keita. Ne bɛ baara kɛ hôpital du projet la service médecine interne. Ne bɛ Sina Tarasi de la. Alhamdulillah n'i y'a ye an y'aw wele bi baasi tɛ. Projet problème de do. An bɛ nin problème degun in kɔnɔ yan a bɛ waati jan bɔ kabiri 2018 an bɛ nin problème in kɔnɔ yan foyi ma se ka ta ka bɔ a la an kɔni ka problème ye min ye fɔlɔfɔlɔ ye min ye an ka secrétaire général INTM secrétaire général Fuseni Kulubali u y'a mité ka bɔ an fɛ yan avril kalo tɛmɛnen u y'a san kelen ka taa bila gouvernorat la mɔgɔ min ye dɔgɔtɔrɔ ye o bɛ se ka baara jumɛn bɛ gouvernorat la o ye kelen filanan ye min ye projet plateau technique an kumana k'a man ɲi minɛnw nana consommable tɛ yen n'a fɔra ko arajo belebeleba in na minɛnw bɛ yen film tɛ yen film dɛsɛ arajo la arajo bɛ min na don par mois a ka ca 20 millions ye o film bɛ dɛsɛ o tɛ se ka san ka di olu ma arajo so bɛ tile fila kɛ don dɔ tile saba waati dɔw la ko film tɛ yen an ma o de faamuya scanner kura b'an bolo yan scanner bɛ demander an ka banabaatɔw fɛ wulada fɛ 16h à partir de 16h an tɛ technicien de bɛ yen an tɛ médecin sɔrɔ ka scanner kɛ technicien bɛ min kɛ o b'a dan na médecin bɛ se ka fara min kan n'o ye angios ye angio scan tɛ kɛ anw fɛ yan après la descente appareil échographie kura b'an bolo yan filaw monter a baara bɛ k'a la don o don mais ni baara jiginna mɔgɔ tɛ yen min bɛ se ka écho kɛ an fɛ yan an ka écho bɛɛ bɛ taa kɛ ailleurs an ka scanner la même chose an yɛrɛ bɛ se ka témoigner o ye degun dɔ ye an bolo yan projet mɔgɔ bɛ sanuya la sanuya n'aw bɔra b'a ye binw bɛ yɔrɔ bɛɛ jinɔgɔ bɛ yɔrɔ bɛɛ fonsew falen bɛ yɔrɔ bɛɛ jinɔgɔ bɛ woyila an dala soso limɔgɔ ɲinɛmisɛnnin ɲinɛba toto sa an n'olu de bɛ sigiɲɔgɔnya la projet kɔnɔ yan yɔrɔ bɛɛ falen bɛ bin na binw tɛ sɛnɛ. o kɔnɔ ɲɛmaaw ɲɛ tɛ ninnu na wa. an kɔni y'a ɲini ɲɛmaaw fɛ an y'a ɲini ɲɛmaaw fɛ u ka u kɔfilɛ projet la Asimi n'a ka jama an y'a ɲini a fɛ a k'a lajɛ ka kɔfilɛ projet la n'a fɔra don min na ko ministre bɛna visite la an fɛ yan u bɛ girigiri ka mɔgɔ damadɔ labɔ olu bɛ yɔrɔ dɔw furan ka yɔrɔ dɔ ministre bɛ taa yɔrɔ min na u b'o yɔrɔninw de sanuya ministre ɲɛkɔrɔ ministre k'o ye tɔw datugulen don ni samiya donna so tɛ yan min tɛ suyɛn tɛ ɲɛgɛn yɛrɛ t'an bolo ɲɛgɛn tɛ projet yan ɲɛgɛn ɲuman tɛ yen mɔgɔ si service tɛ se k'a fɔ k'a ka ɲɛgɛn ka o tɛ yen. banabaatɔw ta wa ou bien aw baarakɛlaw yɛrɛ. banabaatɔw ka ɲɛgɛn man ɲi baarakɛlaw ka ɲɛgɛn man ɲi an yɛrɛ ka service médecine interne an ka ɲɛgɛn public datugulen don a ka ca kalo caman a bɛ ɲini ka san bɔ hali kunu banabaatɔw nana consultation na ko ɲɛgɛn t'an bolo ko ɲɛgɛn t'an bolo an ka ɲɛgɛn tiɲɛnen don projet belebeleba kɔ n'a fa n'a jama service bɛ ɲini ka service 100 ni kɔ bɔ plombier kelen o de bɛ projet kɔnɔ o plombier kelen bɛ se ka an ka service ɲɛgɛn bɛ dilan donc o dekun bɛ an kan yan mais ne kɔni bɛ min ɲini Asimi n'a ka jama fɛ
comme da man di kuma man di da kelen na u ka kɛ cogoya bɛɛ la ka ɲɛfilɛ projet la an bɛ grève kɛ an bɛ grève grève t'a yɛrɛ diyaɲɛ ko ye o degun de don ka se anw ma degun de don ka se banabagatɔw ma projet ye yɔrɔ jumɛn ye fantan jamana yan ye fantan ka dɔgɔtɔrɔso de o clinique taga se tɛ minnu ye ani minnu tɛ se ka évacuer ka taa extérieur o musaka se tɛ minnu ye olu de bɛna projet yan an n'a ɲɔgɔnnaw hali anw yɛrɛ mun filɛ nin ni min bɛ tɔw la a ɲɔgɔn de b'anw na a bɛ se ka kɛ don bɛna don na ni anw yɛrɛ degunna an tɛ furakɛyɔrɔ ni projet kelen tɛ an b'a fɛ ka projet de ka dilan a ka se ka kɛ bɛɛ sago ye banabagatɔw ka degun b'an kan k'a dama tɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ parce que n'a fɔra ko banabagatɔ ka na ɲɛgɛn t'i bolo i ka examen ninnu tɛ se ka kɛ projet n'u ko ko labo bɛ fonctionner n'u ye réactif di labo ma une semaine tɛ kɛ k'o to yen tile fila tile saba n'i y'o analyse demandé ka taa ko réactif banna o degun b'an kan yan banabagatɔ caman bɛ n'i bɔra hali n'i y'u ɲininka u b'a f'u ye analyse min bɛ taa kɛ ailleurs o de ka ca u b'a fɔ ko médecin de bɛ taa clinique la médecin bɛ taa clinique la ni résultat fiable b'a fɛ ka ɲini n'o minɛn tɛ an bolo yan réactif périmé de bɛ d'an ma bari réactif tɛ ka baara kɛ ni mɔgɔ bɛ banabagatɔ ka di kɛnɛya ni fɛn na i t'a bila ka taa a bɛ ɲɛ yɔrɔ i t'a ta yan dɔgɔtɔrɔw ka clinique ko a ju bɛ an yɛrɛ de la parce que n'i y'a ye service bɛ marché ni fɛn sugu saba de ye fɔlɔ o ye laboratoire ye dɔgɔtɔrɔ de b'a lajɛ ka bilan di labo ka ba résultat ɲuman di filanan o ye imagerie ye examen complémentaire o b'o kɛ ni o kɛra olu ye jaabi ɲuman di baara bɛ kɛ n'o ye sabanan o ye pharmacie ye bana bɛ furakɛ ni nin fɛn saba de ye laboratoire imagerie pharmacie ni min bɛ opérer o mɔgɔ b'a la min nana kɛnɛya ɲini furakɛli la o mɔgɔ b'a la service tɛ se ka marcher ni nin fɛn saba tɛ donc ni nin fɛn saba ni manque bɛ ninnu kɔnɔ dɔrɔn baara tɛ ɲa bana tɛ furakɛ ka ɲa o degunba de bɛ anw kan yan a y'a faamu an kɔni bɛ min ɲini k'an bɛ grève la grève in tɛ politique grève ye projet ka ɲɛta an bɛ yɔrɔ min na an bɛ taa an denw de bɛ na an bɛ taa ka to an denw de bolo ani n'an banabagatɔw nana an bɛ se ka accueil cogo min ka furakɛ ka ɲa an b'o taabolo de ɲini n'o tɛ an tɛ tubabu ɲini an ka secrétaire général n'o ye Fuseni Kulubali ye an b'a ɲini Asimina ka jama fɛ n'u Fuseni seginna hali sini projet kɔnɔ o y'an ka grève bannen n bɛ ka fɛn fɛn fɔ nin ye nin bɛɛ bɛ segin ka fɔ bɛ se ka kɛ nin bɛɛ solution ye ni ninnu taɲa dana n'an sigira ka kuma o bɛ se ka kɛ nin bɛɛ solution ye secrétaire général nin dɛ u ka o de bila ka na dɔrɔn u ye min bila ka taa gouvernement la dɛ an b'a ɲini fɔ k'a d'an ma santé de don an mago b'a la de n'a nana hali sini an ka grève banna a y'a faamu n b'o de ɲini Asimina ka jama fɛ ala sago